ni an sigilen ye kɛnɛ kan ka baro yi lase aw ma barabokom ale ye jagokɛla ye Bamako yan kuma boro la Abubakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi kuma ka so Papa Désiré Mariko an bɛna kana kɔrɔfɔ min ka a dalamina bi sɔgɔmada in na o bɛ tali kɛ duwakun wɔɔrɔnan min sigira sen kan sifin olu tɔgɔ la sifin minnu ni o bɛ Union Soudanaise RDA ka o kofɔ ni o kun ye Alimahinana Baba Modibo Keita la k'a ka yafa ma o ka politikitɔn ye o duwakun wɔɔrɔnan o kun cɛli laseli dɔ o nana kana kɛ an ka jamanakuntigi fɔlɔ fɛ ni o ye Modibo Keita ye an bɛna kana o de dalaminɛ o la dɔɔni dɔɔni Kadafi e bɛ fɛrɛ kɛ i bɛ an sɛnsɛn Baba Modibo Keita ye fɛn min fɔ duwakun wɔɔrɔnan in a kun cɛli la min bɛ Union Soudanaise RDA sifinw ka olu kofɔ ka bɛn ni san 1967 ye Bamako yan an bɛ a lajɛ ka an da don o la o na Kadafi an ka taa maabaw Mesdames et messieurs, cɛw ani musow chers camarades, taamaɲɔgɔn kanunenw je clôture aujourd'hui la 6e semaine nationale de la jeunesse de l'Union Soudanaise RDA. Bi dugakun wɔɔrɔnan min sigira sen kan faso kɔnɔ ka a ɲɛsin Union Soudanaise RDA sifinw ma o bɛ kun cɛ. Cette semaine, le rendez-vous de l'élément 5. Nin duwakun min filɛ nin ye ni o bɛ ɲɔgɔn kunbɛn kofɔ ɲɔgɔn kunbɛn min ni o bɛ kɛnɛmanw tɔgɔ la. De ce qui constitue l'avenir de notre nation. O min ye an ka jamana siniɲɛsigi ye. Et aussi le fer de lance de notre combat pour la liberté et contre la misère, la jeunesse. Ani an ka kɛlɛ sinsinna kɛlɛ min bɛ taa ka ɲɛsin kanabila ma ani sifinw olu ka kɔli o kɛlɛli ma. Pour le secrétaire général de l'Union Soudanaise RDA. Union Soudanaise RDA a foroba kalatigi o bolo ni an ko ma ko secrétaire général. L'agréable devoir de rendre ici, au nom de la direction nationale, un hommage mérité. Ni ye ale ka kɛta duman ye ka bonyamasegin kɛ yan ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la. Aux efforts persévérants accomplis par les dirigeants tant nationaux que régionaux de notre jeunesse. Ka a ɲɛsin baaraw ma baara minnu ni olu nana kana kɛ an ka sifinw olu ka ɲɛmɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ ani ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ jamana wɛrɛw olu ka nana. Soutenu par une soif intense d'action. Ni o baaraw nana kana senkɔrɔma tintin ni kɛwalew ye kɛwale minnu ni olu kɛra. Dans leur légitime ambition d'améliorer chaque année davantage l'organisation et les structures de cette semaine. Dusukunnakow lakikaw olu fɛ ni o dabɔkun de ye san o san dɔ ka fara kɛnɛ in a labɛnw olu cogoɲaw kan ani a kolodoncogo kan. Qui a fini de revêtir la physionomie d'un festival. Kɛnɛ min ni ale tilalen don pewu ka bɔ gintan yɛrɛ o yecogo kɔnɔna na. Auquel participe tout le peuple malien. O gintan min ni an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka i sen don o la. Si on veut une preuve. Ni an b'a fɛ ka dalu dɔ sɔrɔ o la. On jette un coup d'œil sur le spectacle grandiose. An ka filɛko kelen pe kɛ ka a ɲɛsin ni filɛlifɛnba in ma. Que nous a offert il y a une semaine. Min dira an ma a bɛ duwakun kelen bɔɲɔgɔnko bɔ. Et que nous offrira aujourd'hui notre stade Omnisport. An ka ɲɛnajɛ kɛ kɛnɛba ni o ye stade Omnisport ye. De 25 000 places qui s'est révélé insuffisant. Sigiyɔrɔ 25,000. A nana ye fana ko o ma wasa kɛ. Pour contenir la foule des Maliens venus de toutes les parties de notre vaste pays. Walisa maliden jamaba minnu ni olu bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamanaba in kɔnɔ. Pour voir, fêter et communier avec elle. Walisa ka ɲɛnajɛ k'a ye ka jɛɲɔgɔnya kɛ ka gintan k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Notre jeunesse. An ka sifinw. Ardente et débordante d'énergie. Minnu ni olu falen don galabu la. Réunis pour la 6e fois. Ni olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ye a siɲɛ 8nan ye. En vue de renforcer toujours davantage les fondations déjà inébranlables. Walisa ka taa ɲɛ ka dɔ fara jusigilan kan jusigilan minnu ni olu tɛ se ka yuguyugu. De la nouvelle nation malienne. Minnu bɛ tali kɛ an ka jamana kura la. De notre parti, l'Union Soudanaise RDA, s'est juré. An ka politikitɔn Union Soudanaise RDA ye i kali. De ressortir des nuits du temps où une fatalité historique l'avait plongé. Ka min sama ka a labɔ wagati jan minnu kɔnɔna na ni dakanko dɔfɔ kɔnɔna na ni o kun ye a curu. Notre joie est immense. An ka ɲagali ka bon. Notre fierté est grande de
constater que notre jeunesse ne s'essouffle pas. Anga nisodia o ka bon ka kɔlɔsi ko anga shifin ko fiɲɛ tɛ ka tigɛ u la. Que chaque année, des progrès sont réalisés. Ko san o san ɲɛtakun minnu bɛ mɔgɔ hakili sama kosɛbɛ ko olu bɛ ka kɛ. Résultat de l'effort créateur de notre jeunesse. O sɔrɔla baaraw la baara minnu bɛ ladani kofɔ an ka sifinw fɛ. Effort concrétisé par des initiatives heureuses. Baara min ni o bɛ ŋaniya ɲuman olu waliyali kofɔ. Auquel, encore une fois, il nous faut rendre un juste hommage. O ŋaniya minnu fana kosɔn n bɛ segin a kan tuguni ka bonyamasegin bɛnnen kɛ. Les sportifs et les athlètes se sont surpassés. Jamajɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ani maa kelen kelenw faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ olu nana ka na ɲɔgɔn dan. Et il est réconfortant de constater nisɔndiya ko do fana ka a kɔlɔsi. des progrès certains réalisés par toutes les régions. Ko ɲɛta jɛlenw olu nana ka na kɛ jamana marayɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen fɛ. En outre, O bɛɛ kɔfɛ il faut saluer l'introduction d'une épreuve nouvelle, celle de l'ensemble instrumental et régional, 10e semaine de la jeunesse. foli ka kan ka kɛ ka a ɲɛsin ɲɔgɔndan bolo kura ma ni o ye an ka faso a fɔlikɛlaw marayɔrɔ kunda olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye wa o ye fiɲɛ kura di an ka sifinw olu ka ɲɔgɔn kunbɛn wɔɔrɔnan in ma. Un intérêt nouveau en conférant aux compétitions artistiques une place plus grande, ce qui ne peut être que salué avec ferveur. ɲɔgɔndan olu ta fanfɛla la ɲɔgɔndan min ni o bɛ dɔn ani dɔnkilida kofɔ ka jɔyɔrɔba fana di wa o bonyamasegin o tɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ la fo ka o kɛ ni jijali ye. Dans un pays de vieille culture comme le Mali. Jamana kɔnɔna na jamana min ni lɔnniya kɔrɔ o jamana don i n'a fɔ Mali. Il y a un an, A san kelen ye nin ye. je vous disais, jeunes du Mali, Ne y'a fɔ aw ye Mali sifinw en réhabilitant notre culture nationale, ko an ka jamana lɔnni lakurayali fɛ vous étiez en train de jeter les bases d'une véritable révolution culturelle. aw tun bɛ a la ka jusigilan sɛbɛw ka olu sigi min bɛ yɛlɛmali kofɔ lɔnni nasira fɛ. Substratum indispensable à toute construction nationale. Ni o ye sababu min ni o tɛ faso jɔli o tɛ se ka kɛ. Je me plais à constater. Wa a ka di n ye nin yɔrɔ la yan ka kɔlɔsi ko Vous n'avez pas désemparé dans cet effort de réhabilitation, aw ma fari faga o lakurayali baara kɛli la fiyewu. de rénovation culturelle de notre art et de notre folklore. Aw ma fari faga o la kurayali baarali la ani lɔnni la kurayali baarali an'an ka seko ani an ka fɔlikɛfɛnw olu ta fan fɛ. Que définitivement vous avez mis au service de notre révolution. A ye o min bila bada an ka yɛlɛmali ka baara bolo kan. La qualité, tant par la forme que dans le fond des cœurs, des ballets, A ɲɛ fɛ a kɛcogo fɛ ani fɛn min bɛ ka fɔ ɲɛnajɛ in kɔnɔ jamajɛ dɔnkiliw la ani jamajɛ dɔnw na et des pièces présentées au cours de cette semaine exaltante que nous venons de vivre. ani ɲɔgɔlɔ minnu ni olu bɔra nin dɔgɔkun in senfɛ dɔgɔkun min bɛ mɔgɔ nisɔndiya an bɔra ka min ɲɛnamaya sisan La tête et le comment. o bɛ u ko jira k'a jɛya ka siga bɛɛ lajɛlen bɔ a la. Le plus grand des mérites de notre jeunesse, Fɛn min bɛ yen ni o ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ni an ka sifinw ni o ka kan mérite mise en évidence avec éclat o ka kan ka da kɛnɛ kan ni yangan ye. par les bilans des semaines nationales de la jeunesse. Kimɛliw olu fɛ kimɛli minnu ni o bɛ dɔgɔkun kofɔ an ka faso kɔnɔna na sifinw olu tɔgɔ la. Que nous avons vécu An ye min ɲɛnamaya et que chacun de nous conserve désormais dans sa mémoire ani bɛɛ kelen kelen na min to a hakili la. comme un événement national I n'a fɔ gintan faso tɔgɔ la. qui chaque fois O gintan min tuma o tuma nous a découvert un peu plus o bɛ a jira an na ka taa fɛ. la physionomie culturelle et artistique de notre nation. Dɔnni a yecogo fɛ ani dɔn ni dɔnkili o yecogo fɛ an ka jamana kɔnɔ. C'est d'avoir compris O ye k'a fɔ ko a faamuyara qu'il n'y a pas d'indépendance véritable sans renaissance culturelle. ko yɛrɛma hɔrɔnya lakika tɛ yen ni bangeniko kura ma kɛ lɔnni nasira fɛ. Et lorsqu'on fait la somme de ce que représente pour notre lutte politique, Wa ni an bɛ farankan kɛ ka a ɲɛsin an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen ma politiki sira fɛ o bɛ fɛn min bɔ. la signification artistique des ballets que vous nous avez présentés, Kɔrɔ min bɛ an ka dɔnkiliw la ka na se jamajɛ dɔn ani dɔnkiliw ma aw ye o min jira an na. des chœurs que vous nous avez fait entendre, Jamajɛ dɔnkiliw ma an ye o min mɛn.
et des pièces de théâtre que vous avez exécutées en scène ani ɲɔgɔnlɔn minnu bɔra kɛnɛ kan avec tant d'ardeur, d'originalité et d'ingéniosité, ni olu kɛra ni jijalenya ni yɛrɛ dili ye ani ɲɛdɔn. on ne peut pas ne pas être fier de vous. fɛn wɛrɛ tɛ se ka kɛ fɔɔ ka nisɔndiya aw kɔrɔ. Jeunes du Mali, aw Mali sifinw et de proclamer fortement ka weleweledali kɛ kan kɔrɔtalen que vous avez œuvré de façon réelle ko a ye baara kɛ ni tiɲɛ ye au renouveau culturel africain. ka a ɲɛsin farafina ka lɔnni o lakurayali ma. En effet, o de la vous avez compris. a ye a faamuya Et cela fait la fierté de vos aînés, ko nin bɛ kɛ sababu ye minnu kɔnna aw ɲɛ ka olu la ɲagali. dont la joie est immense d'avoir d'ores et déjà la preuve olu minnu ni olu ka nisɔndiya ka bon kabini sisan ka dalu sɔrɔ qu'ils n'auront pas travaillé en vain, ko olu kɔrɔlenw k'olu ma baara kɛ gansan na que leur œuvre sera continuée. ko wa u ka kɛwalew taa na kɛ ɲɛfɛ ni u ye. Vous avez compris, dit, ne ko de ko a y'a faamuya kaban qu'insérer la renaissance culturelle dans notre combat politique ko ka labangeni ko kura lɔnni nasira fɛ ka o don an ka politikiko o kɛlɛw kɔnɔna na était une question primordiale pour le devenir de notre Afrique. o tun ye kisa fɔlɔfɔlɔ de ye min bɛ tali kɛ an ka farafina ka siniɲasigi la Qui se sert. farafina min ni a bɛ ka a yɛrɛ ɲini Et dont les enfants doivent se pénétrer de cette vérité première, farafina min ni a denw ka kan ka nin tiɲɛ fɔlɔ don u yɛrɛ la qu'il n'y a pas de nation, ko jamana de tɛ yen pas de peuple véritable, ko siya sɛbɛmaw de tɛ yen sans culture propre. ni dɔnniya jɛlen tɛ u bolo. Notre conviction à nous an dalen don min na an dusukun na est que le niveau d'évolution des peuples o ye k'a fɔ ko kundama minnu bɛ jamana kɔnɔdenw na ɲɛta o ta fan fɛ leur niveau de culture kundama min bɛ u la lɔnni ta fan fɛ ne se mesure pas uniquement o tɛ suman dɔrɔn à l'aune de leur puissance technique, ni u ka sebaya kundama ye fɛlɛko nasira fɛ qui est d'ordre purement matériel. o sebaya fɛlɛko nasira fɛ o ye minɛnko dɔrɔn de ye. Certes, tiɲɛ dun le développement industriel, yiriwali min kɛra iziniko o ta fan fɛ résultat des progrès des sciences qui ont permis à l'homme de maîtriser les éléments physiques de la nature, n'o bangena ɲɛtaw la ɲɛta minnu sɔrɔla ɲininiw olu la ni olu de kɛra sababu ye adamaden ma lahalaya minnu bɛ yen ɲɛnamaya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yan danni nasira fɛ ka se ka olu koron et de réaliser des choses tout à la fois prodigieuses et effroyables, ani ka kobaw kɛ ko minnu ni olu ye kabakokow ye ɲuman sira fɛ ani ko minnu bɛ yen fana ko olu ye kabakokow ye tiɲɛni sira fɛ constitue un aspect très important de la puissance de l'intelligence humaine. o ye fɛn ye fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ min bɛ tali kɛ hadamaden a ka hakilitigiya sebaya la Mais qui ne soit une prétend nka jɔn de bɛ yen ni o t'a ye ni o tɛ kɔn ka sɔmi fana ko de la culture dans son appréhension globale lɔnni a yecogo yɛrɛ fɛ bakurubaya la ne peut se limiter à cette facette de l'intelligence humaine o tɛ se ka dan adamaden ka hakilitigiya dɔrɔn ma et qu'elle comporte d'autres éléments, d'autres attributs, wa fɛn wɛrɛw de bɛ a kɔnɔna na mankutulan wɛrɛw de bɛ yen dont l'humanisme qui n'est autre que la somme des valeurs morales et spirituelles olu minnu ni hadamadenya tɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fo danbew olu farali ɲɔgɔn kan miiriliw ani hakiliw la qui, à travers les siècles, ont donné à l'existence humaine sa signification, olu minnu san kɛmɛ kɛmɛ caman kɔnɔna na olu sera ka hadamadenya yɛrɛ kɔrɔ di a ma sinon sa justification essentielle. walima hadamadenya yɛrɛ kun jɔnjɔn yɛrɛ ye min Or, k'a sɔrɔ il nous faut constater que nombreuses sont aujourd'hui les nations fo an ka a kɔlɔsi ko jamana caman de bɛ yen bi qui, parce que techniquement avancées, ka da kan fɛlɛkow nasira fɛ olu talen don ɲɛ u yiriwalen don font aujourd'hui fi de ces valeurs olu b'a kɛ i n'a fɔ u mako tɛ nin danbe siraw ko la et qui, dans leur rapport avec les autres peuples techniquement moins nantis, olu minnu ni u ka jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔna na ni jamana kɔnɔdenw ye jamana kɔnɔdenw minnu fɛlɛkow nasira fɛ ni olu yiriwalen tɛ font preuve d'un mépris à peine voilé, olu bɛ tɛgɛnsoyali kɛ tɛgɛnsoyali min ni a dogolenba tɛ expression de leur complexe de supériorité, ni o de bɛ u ka sigasiga jira sebaya ta fan fɛ qui, dans leur super, wa u ka tagabolow la n'a même pas le temps wagati yɛrɛ tɛ u bolo
de constater k'a kɔlɔsi ko que sur le plan spirituel, miiriliw o ta fan fɛ beaucoup de ce peuple considéré comme arriéré peuvent leur avoir montré. ko o jamana kɔnɔdenw minnu ni olu jatelen don k'a fɔ ko olu ye setigi ye ko olu de ka fisa ni tɔw ye fɛn bɛ se ka lase olu ma fɛnɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ni olu jatelen don fɛlɛ ko nasira fɛ se tɛ u ye. Ce sont là des vérités fondamentales. Ninnu kɔni ye tiɲɛw ye tiɲɛ jɔnjɔn. Donc il faut que tous les Maliens, et principalement les jeunes, de leurs études ont éloigné des années durant de leur terre natale. Tiɲɛ minnu malidenw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnniyana sifinw olu minnu ni olu ka kalan ye u yɔrɔ janya san caman kɔnɔna na u woloduguw la. S'imprègnent afin qu'ils se convainquent de le pays de leurs aïeux. Fo olu sifinw ka nin tiɲɛ ninnu ta ka don u yɛrɛ la walisa u ka se ka u yɛrɛkun lada a la ko u mɔkɛw olu ka jamana A un riche et brillant passé. tariku bɛ u la tariku min ni a nafa ka bon wa tariku fana don min ni a bɛ manamana. Et comme le professeur Monod a excellemment écrit, I n'a fɔ professeur Monod o ye a sɛbɛn k'a ɲɛ ka se a dan na cogo min na a y'a sɛbɛn ko il est par sa bon de rappeler a ka fisa tuma dɔw la ka hakilinajigin kɛ que l'Afrique existe ko farafinna ɲɛnama don et que les Noirs ani ko farafinw ne sont pas tombés avant-hier d'un arbre olu ma bɔ ka bin kunna sini ka bɔ yiri dɔ sanfɛ jusqu'à point walisa pour s'attabler au festin du progrès matériel et moral. Fin de citation. ka taa I dulon ɲɛtakun olu tɔnɔna ɲɔtakun minnu ni o bɛ minɛnkow olu kofɔ ani miirilikow ka olu kofɔ munɔ de ka kuma danna ye. Nous avons une civilisation et une culture. somɔgɔya dɔ bɛ an fɛ lɔnni dɔ bɛ an fɛ Et là, il faut encore rappeler à tous ceux qui en ont besoin ani yen fana hakililajigin ka kan ka kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni a ka kan ka fɔ olu ye qu'il n'y a pas qu'une seule civilisation et qu'une seule culture, mais des civilisations et des cultures somɔgɔya kelen tɛ yen lɔnniya kelen tɛ yen nka somɔgɔyaw caman de bɛ yen lɔnniyaw caman de bɛ yen qui sont en quelque chose à apporter à la civilisation de l'universel. ko wa fɛn kelen de bɛ yen min ka kan ka ta ka a lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka somɔgɔya ma. Il faut que notre jeunesse se persuade de ces vérités essentielles. wajibi don an ka sifinw olu ka nin tiɲɛ jɔnjɔn ninnu ta ka a don u yɛrɛ la La meilleure méthode a kɛcogo ɲuman ɲuman ye min ye est qu'elle aille à la source, o ye ko sifinw ka taa fɔ a sun kɔrɔ qu'elle descende dans le peuple. u ka don jamana kɔnɔdenw olu cɛma Là, elle se rendra compte qu'au Mali, o de la sifinw na bɔ a kalama k'a fɔ mali la yan s'il y a des analphabètes, kunfinw olu bɛ yan des gens qui ne savent pas écrire et c'est là où réside mɔgɔ minnu ni olu tɛ se ka sɛbɛnni kɛ toute la tragédie de notre continent et de notre race. o yɔrɔ de la bɔnɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ yen an ka gun kan ani an ka siya ta fan fɛ Par contre, il n'y a pas d'insulte. nka fan dɔ fana fɛ fɛn dɔnbali tɛ anw fɛ yan L'humanisme malien, mɔgɔya min bɛ mali la que le rencontre dans nos villages, ni o bɛ ye an ka togodaw la que nos lieux et nos griots qui en sont les dépositaires, an ka cɛkɔrɔbaw olu fɛ yen ani an ka ɲamakalaw fɛ ni olu ye o ko yɛrɛ dɔnba ŋanaw ye n'a rien à envier aux doctrines philosophiques les plus élaborées dans ce continent. o mɔgɔya o mako si tɛ kalan fufafuw la o kalan fufafu minnu ni olu labɛnnen bɛ ka a ɲɛ gun wɛrɛw olu kan L'un de nos devoirs primordiaux an ka kɛtaw la belebele dɔ ye est de sauver de la disparition ka an ka hadamadenya in kisi latununi ma ce trésor spirituel de notre peuple. ni nafolomafɛnba min filɛ nin ye miirili ta fan fɛ an ka jamana kɔnɔdenw olu tɔgɔ la Il doit servir de base à l'action éducative que nous avons engagée. o ka kan ka kɛ jusigilan ye ka ɲɛsin kɛwale ma kɛwale min bɛ kalan ani ladamuni kofɔ an ye an cɛsiri o min waleyali la pour assimiler la culture occidentale. walisa ka farajaw ka olu ka somɔgɔya ka o kɛ fɛn ye fɛn min ni o bɛ se ka ladege Car il faut qu'il soit clair pour tous ka daa kan fo a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma que notre propos ko an ka kumaw n'est pas de prôner une sorte d'autarcie, a kun tɛ an ka se ka to cogoya kelen na tuma bɛɛ sinon de suffisance culturelle. walima k'a yira k'a fɔ lɔnni sira fɛ ko an bɛ wasa kɛ an yɛrɛ ye
Nous savons que dans ce domaine, an b'a dɔn ko o bolofara ta fanfɛla la autant que dans le domaine technique et économique, i n'a fɔ fɛnɛ fɛlɛ ko bolofaraw ani sɔrɔ bolofaraw kɔnɔna na nous avons besoin de l'extérieur, an mako bɛ kɔkanmɔgɔw la tellement qu'il est vrai ka daa kan tiɲɛ don a jɛlen don que les échanges extérieurs constituent l'oxygène des civilisations. k'o kɔkanfɛnw olu ye somɔgɔya ninakili fiɲɛ ye Ils ne peuvent s'enrichir, s'amender réciproquement que par leur contact. olu tɛ se ka ɲɔgɔn fɛntigiya ka ɲɔgɔn bɛrɛ bɛn fo ni a kɛra u ka se ka don ɲɔgɔn na u ka se ɲɔgɔn ma Leur interprétation sur les bases évidemment égalitaires et de respect réciproque. jusigilan olu kan jusigilan min ni a jɛlen don ko o bɛ kɛ damakɛɲa kɔnɔna na ani ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na L'objectif que nous assignons à notre jeunesse intellectuelle, an bɛ kuntilenna min di an ka sifinw ma sifin minnu ni olu kalannen don aux générations qui montent, kuntilenna min bɛ di mɔbolo nataw olu ma qui elles n'ont pas dû à souffrir de la domination coloniale olu minnu ni olu tɛna na tɔɔrɔ sɔrɔ ka a sababu kɛ jɔnya tagabolo ye et qu'elles s'efforcent o ye nin ye ko u ka u jija d'approfondir la connaissance de notre passé, ka dɔ fara u ka dɔntaw kan min bɛ tali kɛ an ka jamana tariku la à assimiler les valeurs culturelles qui sont propres à notre peuple. u danbe minnu bɛ lɔnni nasira fɛ u ka u kow faamuya a ka to u kɔnɔ ni olu ye fɛnw ye fɛn minnu ni o ye an ka jamana kɔnɔdenw dɔrɔn de ta ye C'est à cette seule condition o chatu kelen pe de la qu'elles amélioreront leur rendement et leur style de travail sifenw olu na se ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan ani u ka baara kɛcogo en donnant aux considérations politiques leur juste place. wa tagabolo minnu fɛnɛ bɛ yen politikiko nasira fɛ olu ka kan ka bila kɛnɛ minnu fɛnɛ kana na u na o cogo dɔn Dans le recherche de nos objectifs économiques et sociaux, ni olu bɛ don ɲininiw kɔnɔna na ɲinini minnu ni u bɛ an ka kuntilennaw kofɔ sɔrɔ ani hadamadenya nasira fɛ et des moyens employés pour leur réalisation. ani fɛɛrɛ ni dabali minnu ka kan ka se ka sigi sen kan u waleyali fɛ Ainsi seulement, o cogo de la dɔrɔn ils se débarrasseront de tous les complexes paralysants u na se ka u yɛrɛ bɔ sigasiga fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ mɔgɔ bali ka taa ɲɛ qu'ils peuvent encore avoir vis-à-vis des valeurs morales et philosophiques de l'extérieur. u bɛ se hali bi ka min sɔrɔ ka a ɲɛsin danbekow olu ma ani kɔkanmɔgɔw ka kow tagabolo n'u u faamuyali cogow olu ma Et prendront pour règle de conduite wa u na se fana ka fɛn min kɛ u sɛnsɛnnan ye le principe de n'admettre aucune idée, o ye tagabolo de ye tagabolo min ni ale tɛna sɔn hakilina si ma si généreuse soit-elle, hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko hakilina don min ni a bɛ fɛn lase u ma avant de la soumettre au préalable à l'épreuve d'une critique objective et apérée. fo u ka u hakilinaw de ta fɔlɔ ka a don sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na ka a don kɔrɔbɔli kɔnɔna na kɔrɔbɔli min ni kuntilenna jɛlen bɛ u la Voilà l'attitude a dalen bɛ kɛnɛ kan d'un État tout seul pour sauver notre jeunesse. kɛcogo min ni ale kelen pe ni o bɛ se ka kɛ an ka sifinw olu munafan fɛn ye Des méfaits de ce que je désigne souvent sous le vocable de l'aliénation mentale. ka bɔ kojugu olu bolo ne yɛrɛ bɛ min wele kuma dɔw la ko hakili ka bayɛlɛmali Dû à un manque de personnalité ni o bɛ bɔ yɛrɛkun o dɔnbaliya la ou à une paresse intellectuelle. walima salabagatɔya hakili la kalan o ta fanfɛla la Le plus profond, le plus ténace des mots que nous ont légués 80 ans de domination coloniale. min kɔnɔ ka dun wa ni a ka fasan kosɛbɛ ka tɛmɛ kojugu bɛɛ lajɛlen kan o min nana ka na lase an ma san 80 jɔnya fɛ L'aliénation mentale, hakili la bayɛlɛmali c'est cette disposition d'esprit o ye nin tagabolo de ye hakili ta fan fɛ qui tend à nous faire ignorer nous-mêmes min bɛ a to an ka se ka dɛsɛ ka an yɛrɛ dɔn et à ne considérer pour valable tout ce qui nous vient de l'extérieur. min b'a to fana an k'a bila an hakili la k'a fɔ fɛn o fɛn ni a ma bɔ jamana kɔkanmɔgɔw olu yɔrɔ k'o tɛ fɛn ɲuman ye Oubliant volontiers, an b'a dabɔ a kama o de la ka ɲinɛ il s'agit là de valeurs qui ont germé ko ninnu dun ye danbew de ye minnu ni olu bangena dans des contextes sociologiques et physiques qui se placent en temps lieu des conditions objectives qui sont les nôtres. hukumu kɔnɔna na hukumu min ni o bɛ hadamadenya ka o kofɔ ani kow ye cogo olu minnu ni u bɛ ye fan caman fɛ sartu jɔnjɔn na sartu minnu ni o ye anw taw ye Encore une fois,
ka segin kɛ a kan kokura. Notre objectif primordial, kuntilinaw la belebeleba min bɛ an na. après des décennies de domination culturelle, san 10 jɔnya tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye dɔnni jɔnya ye. doit être de reconnaître l'existence d'une culture qui nous est propre. O kuntilena belebele min bɛ an na, o ka kan ka kɛ ko an ka sɔn a ma ko dɔnniya de bɛ yen min ye an yɛrɛkun ka dɔnniya ye. Et de la revaloriser. Wa an ka kan fana ka o de don ba la. D'affirmer notre personnalité. Ka an ka mɔgɔya, an ka hadamadenya ka o jira. Notre originalité. An ka yɛrɛya ka o jira. Somme toute, notre négritude. Ni o de ye an ka farafindenya bɛɛ faralen kɛnɛ kan. Pour employer un langage qui a fait fortune, c'est les grands chefs de notre race. Walsa ka kumakan fɔ, kumakan min ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman fɛntigiya kuma donsow olu yɔrɔ minnu bɛ an ka siyaw kofɔ. Afin d'apporter notre contribution à la civilisation universelle. Walsa an jɔyɔrɔ ye min ye ka na ni o ye diɲɛ somɔgɔya o kɔnɔna na. Il peut être que la convergence. Ni o tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye fo hakilinaw ani kɛtaw olu bɛɛ lajɛlen bɛnnin kelen ma. La synthèse de ce que chaque peuple a de valable dans le domaine de la culture et de l'art. Wa fɛn fɛn de bɛ yen ko o ye fɛn ɲuman ye ni o bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɔnɔ olu sɛnsɛnninw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ lɔnni o ta fan fɛ ani seko ta fan fɛ. Wa o tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye fo hakilinaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan diɲɛ jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ ta fan fɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la ɲuman na o de ye lɔnni ye ani seko. Cette ambition, nin kɛta min bɛ an dusu la, nous ne pourrons la réaliser an tɛna na se ka o waleya que lorsque nous arriverons à nous défaire de façon irénique. fo ni an sera ka an yɛrɛ bɔ cogo bɛɛ lajɛlen na ka an fereke bɔ ka bɔ nin kojugu in bolo. De ce mal que constitue l'aliénation mentale. Kojugu min ni o ye hakili la bayɛlɛmali ye. Qui nous fait singer des comportements extravagants de jeunesse dévoyée d'Amérique et d'Europe. Ni o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ ladegeli cɛjugu kɛ ka a ɲɛsin kɛwalew dɔw ma minnu bɛ yɛrɛ bonya ko fɔ sifin olu ta fanfɛ sifin minnu ni olu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'olu bɛ u yɛrɛ ma lamɛrikugun olu kanna na ani farajɛlagun kanna na. Pour faire de nous des doctrinaires. Wa ni o hakili la bayɛlɛmali ni o bɛ an kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu tugunnen don hakilina fufafuw kɔ. Des quarantaines. Ka an kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni u bɛ se ka wuli ni kumasenbaw ye. Des bavards impénitents. Ka an kɛ kuma fufɔlaw ye tuma bɛɛ lajɛlen na. Des forts théories. Ka an kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni u bɛ se kosɛbɛ dalakumaw olu ɲɛfɔli la. Des gens presque pleins de bonne volonté. Ka an kɛ mɔgɔw ye tiɲɛ don minnu falen don ni ŋaniya ɲumanw ye. Mais qui très souvent érigent leurs impatiences en théories révolutionnaires. Nga minnu ni olu bɛ u ka muɲubaliya ka o yɛlɛmɛ k'o kɛ tagabolo ye min bɛ yɛlɛmali kofɔ. Lénine disait-il pas de jeunes communistes soviétiques? Yala Lénine a kun tɛ ka ni ɲɔgɔnna kumaw ko o fɔ denmisɛnw ɲɛna denmisɛn minnu ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobali kofɔ soviétique o jamana kan. Au sujet de la formation idéologique. Ka a ɲɛsin kalan dili ma hakilinaw olu ta fan fɛ. Lénine a y'a fɔ ko Les connaissances ne devaient pas seulement les assimiler. dɔnniyaw aw man kan ka o faamu dɔrɔn ka o lato aw kɔnɔ. Mais les assimiler de façon. Nga aw ka kan ka a lato aw kɔnɔ cogoya na. Que vous puissiez les traiter dans un esprit critique. Min bɛ a to aw ka a labara hakilina jɔnjɔn o kɔnɔna na. Afin de ne pas encombrer votre cerveau d'un fatras inutile. Walisa aw kana na aw kunkolo zɛmɛ lafa ni kumamugu dama ye nafa tɛ min na. Mais de l'enrichir. Nga aw ka a lafɛntigiya. De la science de tous les faits. Dɔnni hukumu kɔnɔ min bɛ bɔ jamana kɔnɔdenw olu yɔrɔ. Sans la connaissance desquels, Ni o dɔnniyaw tɛ. on ne peut pas être aujourd'hui un homme instruit. Fin de citation. An tɛ se ka kɛ mɔgɔw ye bi mɔgɔ minnu ni olu kalannen don. Lénine ka kuma ye nin. N'est-ce pas d'ailleurs ces catégories de gens que les pièces de Bamako, Sikasso et Gao ont fustigé avec tout l'humour? Yala nin n'a ɲɔgɔnna mɔgɔ sugu Bamako ɲɔgɔlɔnbɔlaw ni Sikaso ɲɔgɔlɔnbɔlaw ni Gao ɲɔgɔlɔnbɔlaw jogo min bɛ o mɔgɔ sugu la ɲɔgɔlɔnbɔla ninnu ma bɔ sisan ka o de bɛɛ yira wa ka a kɛ yɛlɛkofɛn ye. Et toute la fermeté digne du pinceau des plus grands maîtres du genre satirique. Ka a kɛ ɲɛdɔn yɛrɛ hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ a ɲɛdɔnbagaw olu bɛ a kɛ cogo min na walasa ka mɔgɔw hakili sama ka a ɲɛsin a tiɲɛnima yɔrɔw ma. C'est-à-dire que depuis 6 ans, O kɔrɔ ye nin ye ko kabini san 6 bɔ ɲɔgɔn ko que la jeunesse malienne revient sur le métier. an ka Mali sifinw olu bɛ segin ka na u ka baara ma.
Elle a assimilé et mis en pratique ces vérités. Sifinw ye faamuyali kɛ ka waleyali kɛ ka a ɲɛsin nin tiɲɛw ma. Qui doivent être le support de notre volonté. Tiɲɛ minnu ni olu ka kan ka kɛ an ka ŋaniya jusigilamu ye. D'être d'abord des Maliens. Ni o de ye ko malidenw ka kan ka kɛ fɔlɔ malidenw ye. Des Africains. Ka kɛ farafindenw ye. Avant d'inscrire notre action dans celle générale engagée par l'humanité. Yani an k'an ka kɛwalew don kɛwale kɔnɔna na bakurubaya la min sigilen don sen kan hadamadenya fɛ. Walasa ka taa ɲɛ tuma bɛɛ lajɛlen na ka a ɲɛsin kundamaw ma kundama minnu bɛ lɔnni kofɔ. O kɔrɔ ye min bɛ bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ. Grɛkiw ka kuma donso dɔ o tun y'a fɔ ko i ka i yɛrɛkun dɔn. Ani farafina kuma donsow fana bɛ o kuma kelen de fana fɔ. Ani farafina kuma donsow bɛ an kalan o cogo kelen de fana na. Ko koɲumanba don ka so dɔn. Koɲumanba don ka ji dɔn. Nga fosi tɛ yɛrɛ dɔn bɔ. Mali sifin. Taa ɲɛ i ka don Mali lɔnni ani Mali seko kɔnɔ. Walasa k'i ka jamana kɔnɔdenw dɔn ka taa fɛ. Ka i yɛrɛkun dɔn k'a ɲɛ walasa i nafa o ka se ka bonya walasa i ka se ka kolo gɛlɛya kɛlɛw la kɛlɛ minnu ni farafina ka kan ka o kɛ walasa ka se sɔrɔ ka a ɲɛsin kɔngɔ ani fantanya ma. Ni hakilijagabɔw tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲɛsin gɛlɛyaw ma gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ lɔnniko la ani seko la o minnu kun kan wajibi don a ka kɔlɔsi cogoya minnu bɛ lɔnniko ani seko nasira fɛ ni olu bɛ ka bonya ka taa fɛ san ani san kɔnɔna na. Aw sifinw sera ka o min jira ni faso dɔgɔkun in kɔnɔna na min bɛ sifinw kofɔ. A y'a to n ka foli kɛ ka a ɲɛsin denmisɛnw olu ka kulu ma minnu bɔra Mali teri jamanaw kan ka jaabili kɛ welekan min bɔra an ka faso sifinw olu yɔrɔ. Ciden minnu ni olu yera kɛnɛ kan ni olu bɔra farafin jamanaw olu kan. O ye daluya ye min bɛ a jira ko farafina ka kelenya ko o bɛ ka waleya. Ko ŋunankan gansan tɛ wa ko siga tɛ a la fana o de ye sini tiɲɛ ye. An bɛ nin ko ye ka a bonya cogo bɛɛ lajɛlen na nin min ye dalu ye ɲɔgɔn dɛmɛ barikama o t'a fan fɛ. Avec la jeunesse malienne, ils ont administré à la place de ceux qui nous observent aussi évidemment ne trouvent pas leur compte dans l'Union des Africains. Ni Mali sifinw ye sifin minnu ni olu ye a jira mɔgɔw olu ɲɛna maa minnu ni olu bɛ ka an filɛ mɔgɔ minnu fana tiɲɛdonw ni olu tɛ u niyɔrɔ sɔrɔ farafindenw ka kelenya kɔnɔna na. Siga tɛ a la ko nin n'a ɲɔgɔn lajɛrɛ o ye fɛn ye fɛn minnu ni a bɛ mɔgɔw nafa. Ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka sifinw ka olu gɛrɛ ɲɔgɔn na ani o cogo la o sifinw olu bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ. De la confraternité définitivement poussée lors de cette rencontre est quand même d'avoir raison des chauvinismes que l'on peut encore rencontrer au niveau de certains leaders africains. Wa bɛ kɛ sababu ye fɛn fɛn bɛ u fara ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ yɛlɛ o kow bɛɛ kan walasa ka bɛn kelen ma bada ka a ɲɛsin fɛn ma fɛn jɔnjɔn o min ka kan ka u fara ɲɔgɔn kan. Siga tɛ a la fana ko ka jɛ ka badenya kɛ ɲɔgɔn fɛ bada ni o bɛ sigi sen kan nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔn kunbɛn fɛ olu bɛ jo sɔrɔ tagabolo olu ka tagabolo minnu ni olu de ye faso dantɛmɛ kanuni ye fo ka se tiɲɛni ma ni o bɛ ye farafina ɲɛmɔgɔ dɔw olu ta fan fɛ.
l'avènement d'une politique de coopération. Wa ni ɲɔgɔnna lajɛw fana bɛ kɛ sababu de ka kɛnɛla banke min bɛ dafa ɲɔgɔnya kofɔ politiki ko nasira fɛ. D'harmonisation des politiques économiques et sociales dans l'État. Ani ka politiki siraw fana ka olu kɛ kelen ye, sɔrɔ siraw k'olu kɛ kelen ye ani hadamadenya siraw minnu bɛ an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kofɔ. La jeunesse, c'est l'avenir. Sifinw olu ye siniɲɛsigi ye. Elle a un rôle déterminant. Jɔyɔrɔ belebele bɛ u la. Un rôle essentiel à jouer dans la conjoncture politique dans laquelle se trouve actuellement le pays se développer. Jɔyɔrɔ jɔnjɔn u ka kan ka min fa gwɛlɛyaw olu kɔnɔna na gwɛlɛya minnu bɛ politiki ko kofɔ o gwɛlɛya minnu kɔnɔna na an ka jamanaw bɛ u kɔnɔ jamana minnu ni olu ma yiriwa. Enserré de ce pas des difficultés internationales. O jamana minnu ni olu koronen don ni gwɛlɛyaw ye gwɛlɛya minnu ni hakan tɛ u la. L'Afrique sera ce que vous en ferez. Aw mana farafinna kɛ min ye a na kɛ o de ye. Lorsque nous écoutons le chant national de nos pionniers, Faso dɔnkili min bɛ da fasolandiw olu fɛ ni an bɛ o dɔnkiliw lamɛn. qui nous font le serment qu'ils bâtiront l'Afrique, même si pour l'instant, Olu minnu bɛ layidu ta an ye k'u na farafinna jɔ ko hali ni a bɛ bɛn olu joli ma. l'émergence que nous éprouvons An bɛ kinikini min sɔrɔ o dɔnkili fɛ. est alors la preuve de notre légitimité. O de ye k'a fɔ ko an bɛ jama ka tagabolo min kan o kundama bonya kosɔn. D'avoir pu faire une jeunesse aussi enthousiaste et idéale et tout entière au service de l'Afrique, à l'exemple de notre père Konaté. Ani o ɲagali kosɔn o b'a to an k'a dɔn k'a fɔ ko an ye denmisɛnkulu sigi sen kan denmisɛnkulu minnu ni olu mako bɛ kosɛbɛ kuntilennaw olu la ani denmisɛn minnu ni olu cɛsirilen don farafinna o labaarali la i n'a fɔ ɲɛjiralana an fa Konate. Et de ceux qui ont renoncé au choix de leur vie pour mieux remplir leur matin. O min ni o bɛ mɔgɔw cɛma minnu jɛnna u ka ɲɛnɛmaya wulada kɔ walisa u ka sɔgɔmadafɛla u ka se ka lafa k'a ɲɛ. Un réel plaisir de saluer à nos côtés la délégation venue d'Europe et d'Asie. Ne bolo nin ye nisɔndiya jɛlen ye ka foli kɛ an kɛrɛfɛla la ka a ɲɛsin cidenw ma ciden minnu ni olu bɔra farajɛ la minnu bɔra Azi. De le remercier de la solidarité agissante à l'égard de la jeunesse malienne. Ka foli lase u ma u ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsinnen kosɔn ka a ɲɛsin Mali sifinw ma. À l'adresse des jeunes du monde entier, Ka kuma ka a ɲɛsin diɲɛ sifinw bɛɛ lajɛlen ma. j'affirme qu'ils ont un rôle important, décisif dans cette conjoncture internationale. N b'a fɔ ka perepere latigɛ ko jɔyɔrɔba bɛ u la jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen nin gɛlɛya in na diɲɛ selekina ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Où l'humanité se voit encore une fois placée dans les perspectives d'une guerre internationale. O gɛlɛya min kɔnɔna na hadamadenya ɲɛ bɛ a yɛrɛ la tuguni a bilalen don tagabolo olu ni ɲɔgɔn cɛ tagabolo minnu ni o bɛ kɛlɛ kofɔ diɲɛ selekina ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Si cette fois ne peut être que terme nucléaire, c'est-à-dire qu'elle risque de n'avoir ni vainqueur ni vaincu. O min ze in na o tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye fo kɛlɛ bilisali kɛlɛ min ni sebaga tɛna sɔrɔ a la se sɔrɔla min fana kan ni o tɛna sɔrɔ a la. Les jeunes doivent prendre conscience Denmisɛnw ka kan ka bɔ u yɛrɛw kalama. des dangers que font courir à la civilisation millénaire des hommes, les politiques bellicistes de certaines puissances qui font de l'intolérance politique leur credo. Ka a ɲɛsin farati kojuguw ma min bɛ bɔ san 1000 sigiyɔrɔma caman o somɔgɔya ma min bɛ tali kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ni olu ye politiki mɔgɔw ye n'u kuntilenna tɛ dɔwɛrɛ ye fo kɛlɛ ka bɔ setigi jamanaw fana olu yɔrɔ minnu bɛ yafabaliya kɛ politikiko nasira fɛ u ka yɛlɛnkanso ye. La dernière guerre mondiale diɲɛ kɛlɛba laban min kɛra a fait plus de 50 millions de morts, o kɛlɛ senfɛ mɔgɔ miliyɔn 50 olu de sara. sans compter les immenses destructions matérielles qu'elle a accumulées, Tiɲɛni minnu kɛra minɛnko sira fɛ olu sen t'a la. entraînant dans leur sillage les douleurs indicibles dont l'humanité ne s'est pas encore complètement relevée. Nin kasara in fana senfɛ kɔlɔlɔw fana lasera adamadenya ma kɔlɔlɔ minnu ni cogo tɛ a la wa hali bi adamadenya ma se ka wuli ka bɔ o kɔlɔlɔ ninnu bolo a cogo yɛrɛ yɛrɛ la. Les peuples pacifiques doivent former la rôle de la paix, obliger ceux qui vivent de la guerre à donner une solution fixe et définitive au problème qu'ils ont créé eux-mêmes
après la dernière guerre mondiale. jamana kɔnɔden minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni olu bɛ basigi fɛ olu ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ani ka hɛrɛ ɲini ka wajibiya fana mɔgɔw kan mɔgɔ minnu ni olu bɛ ka ɲɛnamaya kɛlɛ kɔnɔ ko olu ka fɛɛrɛ bɛnnen ani fɛɛrɛ laban ko ka o ɲini gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu ni olu yɛrɛkun kɛra sababu ye ka o ladan u yɛrɛkun ma diɲɛ kɛlɛba laban tɛmɛnen kɔfɛ. Il est connu que ce sont les jeunes qui sont les frères de toutes les guerres. K'a sɔrɔ a dun jɛlen don bɛɛ lajɛlen ma ko sifinw diɲɛ kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ de bɛ jigin olu kan. L'humanité. Hadamadenya. 20 années après l'hécatombe de la 5e guerre mondiale. San mugan bɔɲɔgɔn ko tɛmɛnen kɔfɛ jamajɛ kasara min ni o bɔra diɲɛ kɛlɛba filanan o kɔnɔna na. Dans laquelle le fascisme hitlérien avait entraîné le monde, se trouve encore de façon très dangereuse au bord du gouffre. O kɛlɛ min senfɛ Hitler ni a ka fanga jugu ale tun ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen tɛrɛntɛrɛma ka don o kɛlɛ kɔnɔ wa hali sisan diɲɛ bɛ o farati jugu dingɛ dagolo la. Ka d'a kan mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye fanga jugu kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ olu ma se hɛrɛ a ɲini cogo la fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra farajɛla ye o a kɛra Azi worodugu yan fanfɛ bolo ani a kɔrɔ yan fanfɛ bolo furancɛ ye o a kɛra larabugun kana ye o gɛlɛya jugu de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya minnu ni olu ma ɲɛnabɔ wa o gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ minnu na olu ye mugujugu daka yɔrɔw de ye don n'a dugusɛjɛ o mugujugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka pɛrɛn ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ fo ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen de ka kɛ kelen ye ka bala ka wuli kɛ sifin olu ta fan fɛ diɲɛ a fan bɛɛ lajɛlen na gun bɛɛ lajɛlen kan o sifin olu ka kan ka murti ko o fari da wa ni ka ban pente kelen fana kɛ ka o ɲɛsin kɛlɛ kungow olu tali ma kɛlɛ kɔlɔlɔw tali ma. Et qui en tout cas n'ont souvent rien à voir avec ceux que l'on proclame publiquement. Kɛlɛ minnu ni a kun jɔnjɔn yɛrɛ ye min ni da tɛ ka se o ma k'o fɔ wa o kɛlɛ ninnu fana a mana bɔ da o da fɛ o kɛlɛw olu tɛ tali kɛ ni fɛnw ye fɛn minnu ni olu bɛ ka fɔ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna. N'est-ce pas Émile Zola, le grand progressiste français, l'auteur de l'immortel J'appuie du constater mélancoliquement. Yala o hakilina min filɛ o ye o de ma fɔ faranskaw olu ka yɛlɛmɛ landi dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko Anatole France ni ale ye ni kɔlɔsili kɛ nisɔngoya kɔnɔna na a ko a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko u bɛ ka sa faso kosɔn mɔgɔw bɛ sa wari bondonw de kosɔn kuma fɔlen banna ye an ka ŋaniya tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ fo ka muruti kɛlɛ bɛnbaliw olu ɲɛ kɔrɔ min bɛ taa ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma jamana kɔnɔdenw minnu ni olu ka ngow kɛra dɔrɔn k'a ɲini k'a fɔ ko u bɛ u ka jamana kanabila ɲini ni ka tila fɛnɛ ka sira kanabilalen di u yɛrɛ ma u ka jamana kɔnɔna politiki sira ko la ni kɛlɛ minnu filɛ nin ni a tɛ adamadenya ko fɔ o kɔni ye kɛlɛw ye kɛlɛ minnu ni a bɛ ka kɛ ni siginkanfɛnw ye ani mugujugu ye minnu bɛ siyaw kɛlɛ siya minnu ni olu ma yiriwa wa o siya ninnu olu tɛ binganikɛlaw kunbɛn ni dɔwɛrɛ ye fo u ka jagwɛlɛya an'u ka limaniya an'u ka tileniya ani kun min bɛ a to fana ni u bɛ wulikajɔ kɛ wa o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ taa ka o don tagabolo min kɔnɔna na o ye danbe yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ Mali jamana kɔnɔden min ni o dalen don tileniya na kanabila la damakɛɲɛ la siyaw olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ fo ka kɔni kɛ ni kɔni cogo yɛrɛ laban bɛɛ lajɛlen ye ni fanga ye ni fanga ye ka a ɲɛsin ni jama silatunu kɛwale ma fosi tɛ se ka min sɛmɛntiya
un devoir sacré nin ye diɲɛ sifinw bɛɛ lajɛlen ka kɛta senuman de ye de refuser d'être les bourreaux des étendeurs d'indépendance et de liberté. ko u ka ban ka kɛ mɔgɔw ye minnu ye kanbisilaw ye yɛrɛma hɔrɔnya ani kanabila ta fan fɛ. L'action unie et consciente de la jeunesse de sauver la paix et aider à l'avènement d'une ère de paix. Sifinw ka kɛwale min bɛ bɔn yɛrɛ kalama kofɔ ani kɛwale min bɛ kelenya kofɔ o bɛ se ka na ni hɛrɛ ye wa a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka dɛmɛni kɛ ka na ni wagati ye wagati min ni o ye hɛrɛ wagati ye. Cette paix est nécessaire au peuple wa o hɛrɛ min ni o ka kan ni diɲɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ ye. afin de se débarrasser de la peur et puis se consacrer entièrement à un effort créateur exclusivement mis au service de leur épanouissement culturel et matériel. walisa an hɔrɔnyalen kɔfɛ ka bɔ siranɲɛ la sifinw olu ka se ka u yɛrɛkun bɛɛ di ladani baara ma ladani baara min ni o bɛ bila u ka yiriwali minɛn kɔnɔ lɔnni nasira fɛ minɛnko nasira fɛ. Réunir sur la véritable fraternité entre tous les peuples, objectif et idéal de tous les hommes de toute volonté. Ni o de ye badenya jusigilan ye diɲɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ wa ni o de fana ye kuntilennaw ye ani kɛta ɲumanw ye adamadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye ŋaniya ɲumantigiw ye. Dans cette action urgente, o kɛwale la min sen ka teli kosɛbɛ. la jeunesse des États-Unis d'Amérique et de leurs alliés a un rôle capital à jouer. Elle se doit de réclamer avec force sifinw minnu bɛ l'Amérique jamana kan ani u jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ wa u ka kan ka laɲini kɛ ni fanga bɛɛ lajɛlen ye. la cessation des combats meurtriers et sans issue imposés au peuple vietnamien depuis plus de 20 ans. Ka a ɲɛsin kɛlɛ jugu olu dabilali ma kɛlɛ minnu ni su caman bɛ ka bɔ a la kɛlɛ minnu ni a tɛ wajibiya fɛnɛ dabila kun ka ye a la n'o o talen bɛ ka a ɲɛsin Vietnam ma Vietnam min a ka ca ni san 20 ye o bɛ ka kɛlɛ kɛ. Qui depuis plus de 20 ans lutte avec un courage inégalé pour son indépendance et son unité nationale. Ni jagwɛlɛya ye jagwɛlɛya dafalen ye ka ɲɛsin a ka yɛrɛma hɔrɔnya ma ani a ka jamana ka kelenya. La jeunesse du Portugal, Portugal sifinw celle blanche de l'Afrique du Sud et de la Rhodésie du Sud. farajɛ sifin minnu bɛ Afrique du Sud jamana kan ani Rhodésie du Sud. La jeunesse des nations sifin minnu bɛ jamanaw kan qui soutiennent ces trois États partis. minnu bɛ senkɔrɔma tintini kofɔ ka a ɲɛsin ni jamana saba ma ni fanga jugu bɛ o kɔnɔna na. Ne doivent pas également rester indifférents olu man kan ka to u yɛrɛma ten k'u bolo jigin devant les combats criminels ka ɲɛsin kɛlɛ kungotɔw ma et le régime dégradant et humiliant imposé à nos frères des colonies portugaises de l'Afrique du Sud et de la Rhodésie du Sud. ani fanga cɛjugu minnu bɛ yen ni olu ye lebu fanga ye ni o cokolen don an balimaw kunna balima minnu ni olu ka yɔrɔw maralen don Portugal jamana fɛ Afrique du Sud jamana fɛ Rhodésie du Sud jamana fɛ. Qui eux aussi ont droit à la liberté, à la justice et à la dignité de cette carrière de l'homme. olu minnu fana ni olu ni kanabila ka kan n'u ni tilennenya ka kan ni u ni hɔrɔnya ka kan ni o ye mɔgɔya masiri ye. N'oubliez jamais, aw kana ɲinɛ fiyewu jeunes du monde, que la liberté est une et indivisible. aw kana ɲinɛ diɲɛ kɔnɔ ko kanabila ye kelen ye ko wa ko a tɛ se ka tila. Et qu'un peuple qui a en offert un mot ko wa ni jamana kɔnɔden dɔ bɛ ka bin jamana kɔnɔden dɔ kan k'a bisi ne saurait jamais être totalement libre. ko o tɛ se ka kanabila abada. Camarades jeunes, Kamaɲɔgɔn sifinw tout au long de cette 6e semaine de la jeunesse, nin duwakun wɔɔrɔnan in a kurukara kɔnɔna na min bɛ sifinw kofɔ vous avez fait la preuve de votre maturité politique. aw ye a jira k'a fɔ ko politikiko nasira fɛ aw mɔnen don. Vous avez éloquemment administré la preuve que vous demeurez fidèle aux principes de notre parti. a ye a jira a fɔcogo ɲuman bɛɛ lajɛlen na k'a dalu da kɛnɛ kan ko aw jɛnnen don wa aw na to kantigiya la ka ɲɛsin tagabolo ma min bɛ an ka parti kofɔ. Et à l'option socialiste de notre peuple a librement fait en septembre 1960. ani jɔsen min ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ an ka jamana kɔnɔdenw ye o sira min ta kanabila kɔnɔna na ka bɛn ni san 1960 o tulafin kalo ye ni o ye septembre kalo ye. Je vous donne l'assurance. n bɛ layidu ta aw ye Dans dépit des difficultés que nous vivons actuellement, hali k'a sɔrɔ ko an bɛ ka gɛlɛya dɔw ɲɛnamaya nin wagati kɔnɔna na nous veillerons avec jalousie sur les acquis de notre révolution. fɛn min sɔrɔla an ka yɛlɛmali kɔnɔna na ko ne na n janto o la janto cogo sugu bɛɛ lajɛlen na. Mais
Je voulais souvent dire, je vous le redis, nga n delila k'a fɔ aw ye n be segin a kan ko kura il dépend de vous a bɛ aw de ma que notre révolution aille de l'avant. an ye yɛlɛmali sira min ta o ka taa ɲɛ La jeunesse a toujours été à l'avant-garde de notre combat. an ye kɛlɛ fɛn fɛn de kɛ sifinw bilara an ɲɛ a bɛɛ lajɛlen na Elle a toujours été le fer de lance des luttes difficiles que notre parti a eu à mener. an ye kɛlɛ gɛlɛn fɛn fɛn de kɛ denmisɛnw de jɔyɔrɔ bonyana o kɔnɔna na kosɛbɛ kɛlɛ minnu kɛra an ka parti fɛ Pour obtenir d'abord notre liberté walisa ka an ka kanabila ka o sɔrɔ fɔlɔ et ensuite nous engager dans une voie révolutionnaire de développement économique. o kɔfɛ ka an sen don sira la sira min ni a bɛ yɛlɛmali kofɔ yɛlɛmali min bɛ tali kɛ yiriwali la sɔrɔko nasira fɛ Les rôles d'avant-garde, o ɲɛfɛjɔyɔrɔ min bɛ aw sifinw bolo n'importe que vous les jouiez concrètement a nafa ka bon aw ka o waleya kɛnɛ kan en constituant réellement le moteur des combats walisa aw ka se ka kɛ an ka kɛlɛ o sinsinna ye que nous menons présentement kɛlɛ min ni an bɛ o la nin wagati kɔnɔna na pour créer la voie à notre marche en avant pour la réalisation de nos objectifs économiques et sociaux. walisa ka tɛmɛsira di an ka tagamasen ma min ye ɲɛfɛta o taamasen ye walisa kuntilenna minnu bɛ an na sɔrɔ ani hadamadenya nasira fɛ ka o waleya L'histoire nous apprend tariku bɛ an kalan que dans toute révolution, ko an ka yɛlɛmali kɔnɔna na les hommes et les femmes, cependant ennemis du régime, mɔgɔ dɔw ni olu ye fanga jugu ye brandissent le drapeau de la révolution olu bɛ yɛlɛmali drapeau ta ka a yangan sanfɛ et arrivent ainsi à se fixer à des responsabilités politiques ou gouvernementales. wa olu bɛ laban ka taa u yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔw la politikiko o nasira fɛ walima fanga yɛrɛ kɔnɔna na Notre pays, an ka jamana singulièrement l'Union soudanaise RDA, doit échapper à la règle. kɛrɛnkɛrɛnniyana union soudanaise rda o tɛ se ka porogoto nin tagabolo in na Nous appartient alors, camarades jeunes, a bɛ aw de ma o la taamaɲɔgɔn sifinw par nos miliciens, aw ka fanga kɔnɔgwɛn tɔn mɔgɔw olu fɛ nos brigadiers, aw ka jamana danbe kɔlɔsi tɔn mɔgɔw olu fɛ de déceler, ka wolomali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ de dénoncer les trafiquants et les spéculateurs, ka kofɔli fana kɛ ka a ɲɛsin koma yɛlɛmanaw olu ma nangarabaw jagojugu kɛbagaw ka olu bɛɛ kɔ yira ka u kofɔ les cadres dégénérés, à quelque niveau que ce soit, et chez lesquels maa kalannen denjugu minnu bɛ yen ni olu kɛlen bɛ ka u yɛrɛw dogo u mana ka kundama fɛn o fɛn na et chez lesquels olu minnu ta fan fɛ a fallu ou s'est éteinte la flamme révolutionnaire. ni olu ka yɛlɛmali tasuma fagalen don Les opportunistes de grande classe, d'accord avec tout et rien, taɲininaba minnu bɛ yen ni olu bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma wa ni u tɛ sɔn fosi fɛnɛ ma selon les milieux et dans la défense de leurs intérêts strictement personnels, ka kɛ ni u bɛ yɔrɔ minnu na ni u bɛ u yɛrɛkun ka nafani dɔrɔn ɲini na et ils n'hésiteraient pas demain olu minnu ni olu tɛ siga abada sini de composer avec tout régime de réchange. ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni fanga sugu bɛɛ lajɛlen ye ni ka tila fɛnɛ ka fanga kɛ falenfɛn ye nafolo la Ne mesurez pas les risques d'une seule action. wa o mɔgɔ minnu fana ni olu tɛ farati jate minɛ farati jugu minnu bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛwale la Et dans ce combat épurateur et révolutionnaire, wa o lasaniyali kɛlɛ kɔnɔna na min bɛ yɛlɛmali fana kofɔ digne d'une jeunesse qui a su garder intact o ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ bɛn sifin olu ma sifin minnu ni olu tora u cogo la la chaleur de sa jeunesse de cœur et d'esprit. ni u ka kalaya tora u la u ka sifinya kalaya u dusukun na ani u hakili la Vous avez le soutien inconditionnel du secrétaire général de l'Union soudanaise RDA, ka ɲɛsin o de ma union soudanaise rda forobakalatigi ni o ye secrétaire général ye o ka dɛmɛni dafalen a saratu dulonnen tɛ fɛn min na o dafalen bɛ k'o lase aw ma vous avez le soutien inconditionnel de tous les responsables et militants honnêtes, engagés et irréversiblement attachés à la réalisation effective d'un option socialiste. ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ani tɔnden tilennenw bɛɛ lajɛlen minnu cɛsirilen don ni tiɲɛ cogo tɛ u ka cɛsiri la an ka jɔsen na jɔsen min bɛ sɔrɔ ani fanga forobayali kofɔ o waleyali k'a dafa Mais pour cela, k'a ɲɛsin o de ma il faut que le mouvement de jeunesse soit lui-même extirpé de cette gangrène. Il faut que les dames de notre jeunesse
soient des militants courageux, des militants désintéressés, des militants qui ont un vote idéal, sont capables, lorsque c'est nécessaire, de faire le sacrifice suprême pour cet idéal. Fo shifin olu ka tɔn olu ka se ka kɛ tɔndenw ye tɔnden minnu ni u ja ka gwɛlɛn tɔnden minnu ni u tɛ u yɛrɛ nafa ɲini tɔnden minnu ni hakilinan kɔrɔtalen bɛ u la tɔnden minnu ni u bɛ se wa tɔnden minnu n'a kɛra k'a fɔ ko yɛrɛ tɛ ɲɛ yɛrɛdili da kelen min kɔ u ka se ka o yɛrɛdili da kelen ka o kɛ nin kuntilenna kosɔn. C'est notre seul cri, camarades jeunes, de nous sauver notre pays d'une nouvelle reconquête impérialiste. O chatu kelen pe de la taamaɲɔgɔn sifinw an na se ka an ka jamana kisi fangajugu tigilamɔgɔw olu ka wulikajɔ kura ma. Nous continuerons dans la voie socialiste de développement. Sira min ni an na to a kan ni o ye sɔrɔ ani fanga forobayali ye ani yiriwali. Si, c'est le secrétaire général de l'Union soudanaise RDA et de la direction nationale demeure une option irréversible. Olu minnu Union soudanaise RDA forobaakalatigi ta fanfɛ ni o ye secrétaire général ye ani parti yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso ta fanfɛ jamana kɔnɔ o ye jɔsen ye jɔsen min ni yɛlɛmɛcogo tɛ a la. Tiɲɛ don. Nous n'avons pas le droit de nous cacher les difficultés de l'entreprise. Jo tɛ an bolo an ka se k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛyaw ka olu dogo gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ nin baara in na. Dans laquelle nous sommes engagés. Baara min kosɔn an ye layidu ta ka an cɛsiri. Comme nous n'avons pas le droit d'ignorer qu'il n'y a pas de route royale dans les multiples et inextricables luttes qui nous restent à mener pour construire notre pays. A bɛ i n'a fɔ fana jo tɛ an bolo fana ka kɛ kunfɛnw ye ka kɛ kodɔnbaliw ye masaya sira tɛ yen kɛlɛ caman na kɛlɛ minnu ni u ɲɛ ka misɛn o kɛlɛ minnu ni an ka kan ka o kɛ walasa ka an ka jamana ka a jɔ. La société socialiste de notre ère. Ka sigida ani jamana jɔ min bɛ sɔrɔ ani fanga forobayali kofɔ an ka wagati kɔnɔ. Camarades jeunes, Taamaɲɔgɔn sifinw. le Mali est autant le vôtre que le nôtre. Mali o ye aw ta ye ka tɛmɛ anw kan. Mais en vérité, Nka tiɲɛ na c'est à vous qu'il appartient. Mali ye aw de ta ye. Car Kamasɔrɔ vous êtes l'espoir et l'avenir du Mali. aw de ye Mali jigi ani Mali ka siniɲɛsigi ye. Et ce Mali sera ce que vous en ferez. Aw mana Mali kɛ min ye Mali na kɛ o ye. La tâche n'est pas facile. Baara in man nɔgɔn Mais nka écoutez plutôt ce que Mao Zedong en 1957 Mao Zedong a ye min fɔ san 1957 la a ye o lamɛn. disait aux jeunes de l'Afrique, je cite, A tun bɛ a fɔla Chine sifinw ye ko nous devons faire comprendre à toute la jeunesse an ka kan ka sifinw bɛɛ lajɛlen lafaamuya que notre pays est encore très pauvre, ko an ka jamana bɛ fantanya bolo kan hali bi. qu'il n'est pas possible de modifier radicalement cette situation en peu de temps. A tɛ se ka kɛ ka nin lahalaya bɛɛ lajɛlen yɛlɛmɛ a yɛlɛmɛcogo la wagati kunkurunin kɔnɔna na. C'est seulement par leurs efforts unis de la jeunesse et tout le peuple pourra créer de leur propre main Sifinw aw de ka wulikajɔ ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ o bɛ se ka ladanni kɛ ni aw yɛrɛkun bolow ye. un État riche et puissant Jamana min ni a fɛntigiyalen don ni se bɛ a ye en l'espace de quelques dizaines d'années. ka o jɔ san 10 sigiyɔrɔma damadama o kɔnɔna na. Le régime socialiste Fanga min bɛ sɔrɔ ani fanga forobayali kofɔ nous a ouvert la voie vers la société idéale de demain. Mais pour que celle-ci devienne une réalité, il nous faut travailler dur. Fin de citation. o ye sira dayɛlɛ an ye ka a ɲɛsin sigida ma sigida min bɛ hakilina ɲumanw ka olu kofɔ don nataw la. Nka walasa o ka se ka kɛ tiɲɛ ye wajibi don fo an ka baara kɛ ka baara gwɛlɛn kɛ. Mao Zedong ka kuma ye nin. Camarades jeunes, Taamaɲɔgɔn sifinw ne vous disions pas plus ni moins. an tɛ a fɔ aw ye tuguni ko Et en dépit des difficultés passagères devant lesquelles notre peuple vient, encore une fois, hali k'a sɔrɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen gɛlɛya minnu ye gɛlɛya tɛmɛsennaw ye o gɛlɛya minnu ɲɛkɔrɔ an ka jamana kɔnɔdenw olu bɛna ko kura d'administrer au cadre que nous sommes ka dalu jira an parti ɲɛmɔgɔw la. la preuve de son courage, de sa maturité, Dalu min bɛ tali kɛ a ka jagwɛlɛya la ani a ka mɔnɛnya qui font l'admiration de tous les observateurs impartiaux. o min ni o ye nisɔndiya fɛn ye ka a ɲɛsin kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen ma kɔlɔsilikɛla tilennenw. Soyez assurés, jeunes du Mali, que l'homme à qui le destin a signé la lourde et honorable tâche A ka jɛya aw ta fan fɛ Mali sifinw ko mɔgɔ min ni dakan ye baara giriman bonya baara kalifa o ma
de tenir la barre de l'Union soudanaise RDA ka jɔ Union Soudanaise RDA o ɲɛkɔrɔ n'a jamais douté et ne doutera jamais o mɔgɔw o ma siga abada wa a tɛna siga abada la capacité du peuple malien seko min bɛ Mali jamana kɔnɔdenw na ka wuli ka u cɛsiri de ce pas pour demeurer digne de construire une société où les mêmes temps seront donnés à tous walisa ka to kanabla o kɔnɔna na walisa ka sigida ka o jɔ ka jamana jɔ sigida ni jamana min kɔnɔna na garisɛgɛ kelen olu na di bɛɛ lajɛlen ma o jamana min kɔnɔna na dɔ tɛna na balo dɔ la mɔgɔ dɔ tɛna na balo a sigiɲɔgɔn na taamaɲɔgɔn sifinw sigasiga kuma tɛ yen an ka wuli ka jɔ an ka taa ɲɛ an ka kuntilenna o banbanni na ni o ye politikiko kelenya sinsinna ye an ka wuli ka jɔ an ka taa ɲɛ barikantanya fɛn fɛn bɛ an na an ka o bɛɛ daji walisa an ka gwan kɛ ka taa ɲɛ Union Soudanaise RDA sifinw olu ka manamana tɔndenya ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛ sifinw olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɛnamaya Union Soudanaise RDA u ka ɲɛnamaya lamɛnbaaw an bɛ aw fo ka aw walima dɔn nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye laseli min ni baba Modibo Keyita ala ma hinɛna la k'a ka yafa an ma n'a ye o laseli kɛ ka bɛn ni san 1967 ye Bamako yan sifinw olu tɔgɔla duwakun 6nan faso kɔnɔ o sen fɛ Modibo Keyita kumana dɛ a dun ye min fɔ lɛkɛsɛ don ko bɛ sifinw de bolo sifinw ma u jalaki hali Modibo Keyita mina ni sifinw de tun bɛ se ka ko kɛ u tun kan ka fan bɛɛ lajɛlen ka o kɛ mankan ye cogo min na Modibo a bɛ se ka bɔ bolo la nka Modibo tun y'a fɔ fana ko ale t'a fɛ mɔgɔ kelen joli ka bɔn a kosɔn tiɲɛ ka fisa Modibo Keyita a y'a fɔ ko an sifinw n'a ye Mali kɛ min ye dɛ Mali bɛna k'o de ye n'an ma Mali kɛ fɛn ye Mali tɛ kɛ fɛn ye dɛ wa an b'o de kɔnɔna na bi an b'o gɛlɛya de kɔnɔna na bi tiɲɛ ka fisa Modibo Keyita a ka fɔlenw bɛɛ jɔra a bɛɛ kɛra a ye fɛn fɛn fɔ Mali ko la a bɛɛ i n'a fɔ a tun b'a dɔn k'a fɔ ko BBC jamana bɛɛ bolo min kan bi bɛɛ y'a dɔn lamɛnba foyi wɛrɛ tɛ yen tuguni fo ka i fo k'i walima dɔn ka baro in lase aw ma Barabokum jagokɛla